An balimaw ni ɲantuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 22 ayiwa Gawokaw kɔni bɔra ka taamaba dɔ kɔni kɛ u ka dugu kɔnɔ ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin taama in senfɛ min ye maa 100 caman ye u bɔra k'u ka nisɔngoya yira ayiwa wale dɔ kɔni na min bɛ tali kɛ an ka sariya dɔ ni a bɛ wasabulon na ni a bɛ jateminɛ na yen yɔrɔ la nin waati in na ayiwa o sariya in yɛrɛ bɛ tali kɛ min yɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na mara kɔni o bɛ tila duguw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ni a bɛ fɔ o ma ko projet de loi sur le découpage administratif ayiwa Gawokaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin sariya in kɔni tɛ olu fɛlata ye ko k'a da kan kɔrɔ olu kɔni ma ɲininka u dalakan kɔni na Gawokaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ fɛlata ye min ye o kɔni sɔrɔla kumaɲɔgɔnya dɔ kɔni na min kɛra tile damadɔni Gawokaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ dugu fitinin ni dugubaw bɛɛ n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ayiwa jateminɛ kɛ ayiwa Gawo yɛrɛ mara kɔni o bɛ se ka tila yen kɔnɔna na cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka jateminɛw kɔfɛ olu yɛrɛ kɔni fɛlata ye min ye o de ye kɔni ko Gawo bɛ cogoya min na sa kɔni a ka tila région 5 kɔni o ka k'a kɔnɔ min yɛrɛ ye cercle 24 o fana ka k'a kɔnɔ ayiwa ko n'o yɛrɛ bɔra yen Gawo dugu yɛrɛ ko o ka kɛ district ye i n'a fɔ Bamako bɛ cogoya min na ayiwa ko de kɔni olu fɛlata ye olu y'o bɛɛ kɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min kɔni na ayiwa taama in kɔfɛ taara o di gouverneur kɔni ma aw tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Sikaso kungo kɔnɔna minnu tanganen bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'olu ma ko forêt classée ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni damaw cayalen kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka o kungo kɔnɔna ninnu kɔni ka tiɲɛniba don olu kɔni kun ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa dugukolo ko matarafali ni ayiwa jɛya kɔni ma ni a bɛ f'o ma ministre de l'environnement et de l'assainissement ayiwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko damada fɛn o fɛn bɛ ayiwa nin kungo kɔnɔna ninnu kɔni na ayiwa ko dama ninnu kɔni bɛɛ ka datugu janni ayiwa novembre kalo tile 30 kɔni na ayiwa ko ni ninnu kɔni ma dama ninnu kɔni datugu min yɛrɛ ye sariya kɔni ye sariya bɛ bin u kan k'u ɲangi ayiwa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko min yɛrɛ ye ni dama ninnu ye kɔni ko u bɛ tiɲɛni caman don ayiwa ni kungo kɔnɔna minnu kɔni matarafalen bɛ an ka jamana fɛ hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko janni nin wale in yɛrɛ ka ta ayiwa min yɛrɛ ye kumaɲɔgɔnya caman kɔni kɛra ayiwa damatigiw ni ayiwa dugutigiw ale ni ayiwa an ka fanga ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ cogo min na nin wale in kɔni a bɛ se ka dabila walima ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la a kana se ka tiɲɛni kɔni don ayiwa dugukolo kɔni na nka n'a ta o ta kɔni dama ninnu kɔni u bɛ ka dayɛlɛ cogo sugu bɛɛ la k'a sɔrɔ yamaruya kɔni o t'u bolo ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la